PMI Mali kolatigɛ jɛkulu ka laadalasigi 59 baaraw kɛra ni araba mai kalo tile 17 san 2023 i n'a fɔ laadalako la. Ni sigi ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye cakɛda kolatigɛbaw bolo walasa ka san tɛmɛnen baarakɛtaw jaabiw dankɛnɛmaya. O de siratigɛ la a jirala ko PMI Mali ye sɔrɔ min kɛ san 2022 kɔnɔ o tɔnɔ taara i jɔ fɔ CFA wari miliyari 20 ani miliyɔn 300 ni kɔ la, ka sɔrɔ san 2021 ta mumɛ bɛnna CFA wari miliyari 6 ani miliyɔn 300 ni kɔ ma. Faseri Dumbuya ye PMI Mali ɲɛmɔgɔba ye. San 2022 baara minnu kɛra o kɔnɔ ka na ani administrateurs kɛ ɲɔgɔn ye ka kuma o kan. Baara in kɛra cogo min na walasa bɛɛ kɛ bɔ a kalama u kun ye an bilasirali min kɛ u kun ye fɛn minnu sira minnu jira an na n'a sɔrɔ a sira n'an y'a baara kɛ ka ɲa. Bon, on peut dire que ala barika la n'an bɔra miliyari 6 la ka na miliyari 20 ani 900 millions je pense que on peut dire que ni ye résultat kɔni ni i tɛmɛna tripleli kan ka ɲɔgɔn 3 kɛ on peut dire que alhamdulilayi ça va. Kɛra ni cɛsiri minnu ye n b'a fɔ n ko autorité de la transition olu nɔba b'a la parce que ni autorité t'u da don i ka gestion na n'u t'u i bali i k'i ka baara kɛ sariya sira fɛ u t'u sen don i ka baara la fɛn tɛ dicté i kun. Bon, normalement gestion kan ka taa sira minnu fɛ o tɔ bɛ aw yɛrɛ de bolo sisan direction ni administrateur. Donc ni ko i bɛ cɛsiri fɔ an b'a daminɛ ni autorité foli de parce que il faut pas k'an kɛ ɲinɛ kɔ. Société caman bina Mali kɔnɔ yan nɔ tout le monde est d'accord que tout le monde il y a l'unanimité que politique y'i sen don gestion na. Donc ni société min b'a ka taa ɲɛ il ne faudrait pas que an k'a dogo que c'est parce que politique b'a ka an to yen an kɛ baara kɛ sariya sira kan baara kan ka taa sira minnu fɛ. Bon, fɛn filanan min bɛ se ka fɔ c'est que n'i ye PMI ta mɔgɔ baden bɛ baara kɛ PMI kɔnɔ. Revendeurs bien, revendeuses bien, personnel intérimaire bien, bon, personnel permanent bien non. Bon, un peu de boulot de l'Union. Je pense que un peu, moi je sais qu'il faut encore, mais si il faut que et améliorer famille, à métanier. Bon, je pense que au lieu élément mon important c'est pas mon bon, fin semaine et demi, c'est que on y doit barak en fait. Bon, mon est un partenaire bon partenaire nous fana u bolo jigin tɛ partenaire nous baka an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara kɔnɔna la an kan ka dɔ fara yiriwa baara kan n'an ye jamana in lajɛ moi je dirais que o tɛ hali komi on n'a pas le choix on est obligé ka dɔ fara kan on est obligé ka exemple yira pour que ensemble PMI kɛta ɲɛ. Baara bolo dalenw na point de course en direct dɔw olu bɛ dayɛlɛ mais baara bolo dalenw na ne yɛrɛ bolo belebeleba ye min ye c'est que ani minnu bɛ baara kɛ n'u bɛ jeu en ligne kɛ comme les paris sportifs il faudrait que PMI yɛrɛ kɛ système dɔ bila en place pour que an yɛrɛ sigilen yan an k'a dɔn fɛn jumɛn bɛ ka kɛ jeu jumɛn bɛ ka kɛ wari jumɛn bɛ ka sɔrɔ PMI ta ye joli a la partenaire ta ye joli a la. Bon, tant que on m'assure tant que un mot ça veut dire que on m'a signé ni me fera ani on peut omelette. Bon, gestion qu'on l'a là et hôtel là il n'est quoi. Donc il faut qu'un regarde la guerre en fait à maîtriser que un rebolo. Bara la gɛlɛya tɛ ban laɲini gɛlɛn dɔw bɛ PMI Mali baarakɛlaw la minnu ma sabati fɔlɔ. Minɛn dɔw bɛ yen minnu t'an bolo. Bon, an mago bɛ personnel dɔw la. Bon, olu bɛɛ bɛ ka sira sɔrɔ sisan nɔ mais o fana tun tɛ yen donc minɛn minnu ko don a minɛn ninnu a tɛ ko a tɛ dilan Mali la bon a tɛ dilan Mali la mais a minɛn ninnu b'a to an ni fɛn fɛn bɛ baara kɛ a si tɛ se k'i jɛngɛ ni an ma bɔ a kalama. Bon, ça veut dire que i bɛ chiffre d'affaires min kɛ parce que an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka chiffre d'affaires an b'a tila di olu ta ye nin PMI ta ye nin. Bon, ni PMI ko k'a b'a sigi olu kana déclarer nin de sɔrɔla
Ça veut dire que, bon, Kemé de Sorlawa, Kemé Fla de Sorlawa, PMI te fait donc. Donc, difficulté bien, pour le moment, on a au matériel blaflon en place pour être sûr que fin déclaré Agné et c'est juste. Kolatigɛ jɛkulu ye PMI Mali ɲɛmɔgɔba Faseri Dumbuya n'a baarakɛɲɔgɔn tanu kosɛbɛ ni jaabi ɲuman sɔrɔli la k'a ɲini u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi.